Ok, la famille, assalamu alaikum. Nya balmaka manga artiste comédien Lévi Bamana. La famille, vraiment, nous comptons faire comment Zuni Khalifa Kouyen avec un embarras nous la Guinée-Kao Guinée et à ma fournir Lévi Bamana Furumuso Guinée. Malini la Guinée. Akana so anga senyo maka sabuka TikTok bi ba dondo anga jamana wa place la hagilinta minu maga ka Mali dogoya ka la Guinée dogoya ay hagili sorosa u filelali u bora ka ya fama delega nira misay belame ne misaji Khalifa maka misaji Juma ngo ay ba ya fama delike ay mi ka mebbe effectivement yinga maga lame parce que dimsene minu bembu turo comédie en peuple comédie kela en peuple kolongolo ke mais faut mieux jamana ka côté neti ala deli mo do mo si gasila au niveau là mais comme bara e fendori ibi kodo ke abiki bolo tieni or ke gala ni kuntere mais en bara mo ginio mi fo awye aya ke ala ni kira kama je vous demande pardon ay ngam say la mais très intelligent ay misay ay écouter aka dimso mo ga levu sigi kitoka aga dumsanu mega Mali dogoya aya fa ku sabali o baka bezire nyini o baka togode nyini abonné le nyini pour cela à quoi de ça ku yere ke jamana kanu boka ka soro hotel la Guinée fere hotel Mali fe hotel la Guinée fe o be bezi nyini la fomie la Guinée waru koy a première fois tani ko artiste ba ke mais ibaro aramade fe ni ala yeke tlebo ni ala yeke lolobo ni alniye bochi mo ba fle ko nyumai o kɛra Zuni Khalifa ta de bi parce que ala y'u kanu do diɲɛmɔgɔw bɛɛ la laginɛkaw bɛɛ africain bɛɛ la TikTok sanfɛ mais olu y'a ta k'a kɛ sinon mɔgɔw y'a kɛ mɔgɔ ma kuma olu la dɛ comme olu bɛɛ sanfɛ bi olu y'a kɛ dɔrɔn diɲɛ ŋunana Afrique ŋunana TikTok bɛɛ ŋunana mais bilakoro dɔw bɛn'o ta k'o kɛ jamana ko kɛlɛ ye ka kuma ko laginɛ bɛ Mali ɲɛ dɛ Mali bɛ laginɛ ɲɛ dɛ est-ce que nin sera o yɔrɔ ma wa cɛ a ye hakili sɔrɔ dɛ vous ka a ye réfléchir ay hagli soro ay akena so ka bezi nyini ni manamana kan sa akena so ke bezi nyini kibi i ga dugu dogoya be ke mo wora dogoya mbora ka nga dumso no lame abora ka Khalifa ni ju dogoya kuma comédie kalanke kuma serosi ko klaba ma ke kan de ma ke mais klaba ma ka kan de ma ke uluma TikTok ke benaka génération ni be voilà bele jelmi fili mo be kibi jime bi fili donc en baramo en buranakaw yere kerengere Lévi Bamana buranakaw Guinée ay sabali anyogo wona ta soro tuguni ay sabali mais ay mana ka dumisanu nye o kona toka Mali dogoya Mali on fana kena toka Guinée dogoya ka Guinée jamana dogoya ka sabu ka bezi nyini ni abonné nyini je vous demande pardon ay sabali sinon ni kunta faka puma ko naw ne misayi mbelame ne ko ne misay tu petini fla bema mais nous comptons faire un tas de coins mais trop c'est trop ni me kuma ala bi jigina parce qu'un bel comédien de nous artistes marqué que soit au Mali et c'est en Côte d'Ivoire mais ni kuma mi me faut on a parler pour ça.